Asi, comme tu m'as dit, ne t'ordonne, ne t'otala, ne t'arrête de la vie. N'a qu'à n'y finir. Alpinia ne va essayer à me faire. Il t'a dit, il faut ma tenue gâtée. Neneza, souffre que les gars ne m'y dit qu'il est là. Asi, ne vis pas trop. Uma, ida kasa bolilo, oyechi, ngenye kasa bolilo, komere bi kono kanye shimbo tudima. Ni kuma tida fone yene de planchife. Yame. Asi, kanu mun kumene tusuna kanye sima. Yore yirila. Akadini albi reflex. Umar, ibaro ere kadne ku. Ngane dusu de black ligne. Fuga minke, ntena dusu black ligne to. Nere bife. I love you. Aha. Umar. Muranga somo. La choudena. Wa. Ichadu. Abora. Kao. Ale dum mo kila ba ku bi chela sesa. Ok ma wala. Ka wole. Ke chega telephone numéro donné ga telephone wono ka wole ne yo haram go mi kira ile haram to. Muranga. Ibe mami wole na bi ga telephone ta. Ibo wole ka. Na mo min tiga telephone ta wole ko juma ibulu. Nya numéro ele effacé ga bon. Muranga yitigere. I check wala soro li ne fay ba do min do. Ni kar ko dem sonu ko ka tema tola flen. Ati taso amogo ti sola amogo ta balmola amogo ti foi la sokona yin. Ramso. Nam. Ka bindo ga efru kana se bima. Am bulu porala. Adom so kelele min flene ni va do tan do dom so impanala kata da docteur sola da so dom so kono mangi kato jigi ka demuluke hal ala ka ofra iche make balma be getan to na franga nyugo mne balma ala tanedu abika fongu fensoro abika bedo edilo na fora so gono ko war ko ngobe no kanga war fra nyugo nga kanke kam saka kalo flo wati do la fo kalo nani e cheno fo war ko la tiso adu mi barala bi warso inyate no chogola ni tiga dai fariga dure tiga betina ko dore to abe war bere franjo nga kadima Muranga a jofo de tala ai ni ti bashi nga femu yene reta roy ne ya fadila ofe Robso ne ga ko inda famia tiga ndo bimbulu comme mana ya rasoro yanno mati bulu na nana iba fanyo problem fo itala iba fa kan fa ke mangene ni Muranga mangena aw amiga tana do ko rasula na nana kwa kan surai nala sona mama fai wai ba fanyo na kadaka ni amaye aiwa afena ga black na ko balmata bulu ble aka black na ko sinjita bulu ble ni ya balma ya jalundu ni ya sigi jalundu
ay ko to ɲɔgɔn ta la ka hakili to ɲɔgɔn na de ayiwa ni o t'a la an k'a dabila siɲɛ kelen ne nakun ne kana nin fɔ a ɲɛna ma komi a tɛ yan nɔ i y'a muso ye n b'a ɲɛ f'i ɲɛna i k'a ɲɛfɔ a ɲɛna. n y'a mɛn burankɛ n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna. o tɛ baasi ye ne yɛrɛ kun ye ne nakun ye i k'i jija i kana ɲinɛ ci in kɔ cogo si la. ayi n tɛ ɲinɛ. ayiwa n bɛ siran ɲinɛ. ala ka se ni ɲuman ye. ala ka babaga bana nɔgɔya. papa k'i yɛrɛ kɔrɔkɛ bɔra yan nɔ bi. Jɔn Burama. awɔ ale yɛrɛ de ko don. Ale nana mun na ne fɛ yan tuguni. papa a nana a ye kuma caman fɔ nka mun yɛrɛ digira ne na a bɛɛ lajɛlen na o de y'a ye k'a b'i wele k'i ta k'a appel ta wa famille kɔnɔ hɛrɛ fara hɛrɛ kana kan k'i t'i y'a si la papa balimaya ka di kojugu wa balimaya ye fɛnba ye nka nakun jɔnjɔn yɛrɛ kɛra mun ye n'i tulo donna la i kan ka boli ka taa de. O don ye mun ye? K'i ka cɛkɔrɔba man kɛnɛ wa u mago b'i ka dɛmɛ na. Ajaratu. Naam. Wallahi a kun bɛ ne ŋaniya la ka wari bila ka taa so. Nka ne tɛ fɛ ka wari fitinin ne bila ka taa. Sinon wari dɔ bɛ ne kun. Mais n bɛ fɛ k'a dafa 20,000 walima 30,000 la. N'i y'o bila ka taa so o bɛ se ka nafa ɲɛ. Papa, i ko hakilina ka ɲi kojugu. Wa a bɛnna ne ma. Sisan, yanni wula cɛ, an bɛɛ k'a ɲini. Ni ne y'a sɔrɔ walima e y'a sɔrɔ, an tɛna kɛ ka ɲɔgɔn ta dafa. Ajaratu. Naam. Wallahi ne tɛ se ka foyi fɔ e ye tuguni. Ka d'a kan i ye furuɲɔgɔnya bɛɛ datugu. Papa, ne ma foyi de kɛ. Ne kan ka mun kɛ ne o de kɛ. Ala k'i sara. Amina. Non, a sigilen don hali ja kelen da. Ça va? Ça va. Ko ka ɲi. I bɛ sigi yan. I tun parilen don bi dɛ. Merci. Bébé, e dun sigilen don k'i suma mun de b'e la? Bébé, kana to k'i suma sa. Ni e y'i suma ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Min bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna an ka gérer ɲɔgɔn fɛ. Mun de b'i la? Chape, ne wulela k'a fɔ ne ɲɛna ko ne fa de man kɛnɛ. Wari foyi dun tɛ ne kun tuguni. I kun ye wari min di ne ma kunna sini. Ne kun kan ka n ka uniforme ne san o la Chape. Ne y'o wari ci n fa ma. N ka fura san na i b'a dɔn k'o ma foyi bɔ bana in na. Bi yɛrɛ o ye ne wele tuguni k'a ka ɲi ka taa dɔgɔtɔrɔsoba de la. Wari dun tɛ ne kun. Mais Chape a kun ka di ne i ka wari dɔ de di ne ma. Ah, mami, tiɲɛ yɛrɛ la i jɛ fɛn foyi tɛ ne bolo. Nka ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan san, ne yɛrɛ fa man kɛnɛ. Wari min bɛ ne bolo, ne tun bɛ k'o dafa yɔrɔ de ɲini walasa k'o ci n fa ma. Ni nin fɛnɛ nana don a senkɔrɔ, kuma ka ca dɛ. Chape e fa man kɛnɛ. Ne bɛ n fa ka banako kuma f'i ye, i b'i fa ka banako kuma ta ka bila o la Chape. Ayisa, ne wa e fa.
Mais est-ce que nous nous sera là? Ne a fini na ngom fari mangene. Warni mbele ku ne be foko de doma. Donc avec la guetta ni ko fe. Chapé wuli ka bonga so ere. Yani kana tusila bo wuli ka bonga so. Ni e fina ka ko be tani. Ni e dimine kelia. Kana dimisa. Hein? Problème ta la. E fare ta ka gele. Amene fata to ko fe. Yamea. Problème ta la warni mbele ka kontila. Wuli ka ta iritere ko. Iga envoyer femme. Numéro jume. Ni wele numéro na yani ngam. Fifi, e hakilila tigɛlen don ko in bannen don nka ko in ma ban semaine kelen tɛmɛnen kɔfɛ hali ne hakili bɔra ne hakili ma bɔ ni n ka voyagew bɛɛ lajɛlen i ye ko min kɛ ne la nin digira ne la kojugu ne tilen ka na n ko n bɛ gɛrɛ e la ka sentiment ta ni e ye i bɛ ala minɛ ka ne bɔ ka ne bin k'a f'i ye muso min bɛ ne jɛ n nɛgɛlaw la o tɛ e Fifi ye fɛn min da ka di i la n'i t'a fɛ n k'i sɔgɔ ni muru ye i b'a labila wa ne b'a kɛ i se foyi foyi t'a la n'o tɛ don dɔ n b'i jagoya fɛn min ka di n ye n b'a kɛ Musa ko de b'e la wa walima bana de b'e la n'i ko musoko bɛ ne la ne bɛ n don i kɔnɔ ne t'e filɛ muso ye koyi min ka di ne ne b'o de k'i la n'o tɛ musoko tɛ ne la f'i ka dɔn k'a fɔ k'i balimamuso de ye ne ye wa ni ne y'i danga fana ni a b'i minɛ ne balimamuso de ye e ka danga ka ne minɛ ok n y'a mɛn ne balimamuso k'a f'i ye i k'i hakilila tigɛ i k'a bila i kun na ko ni ne mago b'i la waati o waati ne b'a kɛ kusalaya t'a la ko to ko k'i to ni ne ma ko to dun ne ma ko to ni ne ko n tɛ ko to dun ne nɛgɛ kama e bolo ne bɛ mɔgɔ lamɛn yan Musa sabali n tɛ sabali Dalia. Fifi là. Tu t'as quoi hein? À quel point? Est-ce qu'il y a pour nous à quel? Hein? Fifi, à quel point? Mais comment vous allez la pilega? Ne me pega, ne me repega. Miguel est à Fotia. Musa. Et les clairs à fond que Kabo devant moi. Ne me pega avec un ticket, me dit diable. Miguel a rafoté. Musa. Même qu'elle est alala. N'a fɔra k'e bɛ diɲɛ ko ko kɛ walayi bi la ne siri ne bɛ sɔn a ma. Ne wari t'a to ala ma. Musa ne bɛ bin ka mɔ. ayi désormais nin y'a balen i ka minɛnw cɛ i k'a fara ɲɔgɔn kan soden kelen bɛ kuru kɔnɔ e bɛ taa si e tɛ si yan tuguni nin y'a bɛɛ lajɛlen bannen. fo n'a sɔrɔ ma ne ni n fa bila ɲɔgɔn na. e tɛ taa bɔ yan bɔ yan. a taa ni bila ne ye. e bɛ tila ka nɛn nɛgɛ ɲɛna han. Musa anw y'a fɔ n y'i yɛrɛ mara dangaden Fifi. Ni bɛ hakili to i yɛrɛ la ni bɛ hakili to i yɛrɛ la nin b'i faga yan.
Tolong kita sering lagi. Papa. Oh, boleh dia fini banyak ni dah. Non, tu vas reposer dans le fais partie de la téléphone. Keluar. Papa boleh sah. Ajaratu. Ake ala yɛrɛ kama n kunkolo sufili yɛrɛ de don n bɔra baarayɔrɔ la sisan n ka foyi de ma ɲi sisan n bɛ fɛ ka n kunkolo reposer fitinin dɔrɔn bi deli yɛrɛ de ni fini bɔ ko don n bɛ tila ka fini bɔ ka n da waati ma se dɔrɔn bi deli ala kama. Papa o kuma i ma foyi jateminɛ. Ka jumɛn jateminɛ. I tɛ denmisɛnnin wɛrɛ ye sa. I yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ni muso mago b'a la a bɛ geste dɔ de kɛ i ka se k'a dɔn. Jumɛn de don o fɔ n ye kɛ. Papa sabali sa. E ma fɔ mali sa e ma foyi remarqué. Ajaratu ne y'a fɔ ɲɛna n ko n sɛgɛnnen de don ni kuma t'i da a to n ka reposer n bɛ fɛ k'i bɛna kuma sɛbɛlama de fɔ n ye. Ayi sa o tɛ sa komi i m'a faamuya n mago de b'i la. E mago min bɛ n'a ɲɛfɔ. Mais furu kɔnɔ n'i ko ko mago b'i la o ye jumɛn ye. Ajaratu o fanga foyi tɛ ne la bi s'il te plaît a to n ka reposer dɔɔni ne lafiyara waati min na i yɛrɛ k'i da i ka dɔɔni sunɔgɔ ne lafiyara waati min na i bɛ wuli ka i lawuli ka kuma i fɛ e yɛrɛ bɛ perese fɛn de ma cogo di ni ne de ye cɛ ye ni ne mago b'i la waati min na n b'a ɲɛfɔ i ɲɛna o sera nin na. Papa f'i ka dɔn i bɛ fili juguba de la nin ye cɛ ni muso bɛɛ ka kan nin ko nin na e mago bɛ jɔ a la cogo min na ne fana mago bɛ jɔ a la ten tɔ de. Wa to ne ka sunɔgɔ fɔlɔ i y'a mɛn. Papa an bɛ se ka kuma i fɛ yan. Ni n wulila ten i ka kuma sɛbɛlama fɔ i y'a faamu. A ɲɛfɔ. Papa mun ne bɛ ninnu kɛ ne na. Ka jumɛn k'i la. E bɛ ka mun kɛ ne na e t'a dɔn. Ajaratu. Nin y'a siɲɛ joli ne bɛ ka dilan ɲini fɛ ne bɛ n ka labɛnw kɛ n bɛ fɛn bɛɛ kɛ o bɛɛ la n'i nana o kelen de don o tuma ne mun de k'i la e ka nin ko nin bɛ ka kɛ sababu ye walayi fo jɛnɛ bɛ ka jigin. Ko ka mun tigɛ kɔnɔ. Fa de b'i la.